An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo ka lasa ma o de ye ko walejugu taba dɔ kɔni min minɛnen tun b'an ka jamana kɔnɔ ale bilala ka taa diɲɛ kiiribulon ba la min bɛ wele ko CPI o ko kɔni o kɛra sibiri tɛmɛnen nin makɔfɔlen ni ale tɔgɔ ye ko Alhasan Ag Mohamud a yirala k'a fɔ kɔni ko ale tun ye maa ye maa min tun bɛ bamanci jɛkulu dɔ la min bɛ wele ko Ansardine ni bamanci jɛkulu min kɔni hali bi a bɛ an ka kɔrɔnfɛla la a yirala k'a fɔ kɔni ka Ag Mohamud to nin kɔnɔna na san 2012 ni san 2013 kɔni ɲɔgɔn cɛ ko a ye walejugu dɔw kɛ minnu bɛ tali kɛ silamɛ mɔgɔba minnu ka kaburu tun bɛ Tɔnbukutu olu karili la o tɛmɛnen kɔ a yirala k'a fɔ kɔni ko ni makɔfɔlen kɔni nɔ bɛ se ka ye fɛnɛ min ye binkani walew ye ani kɔni jɔnbaya walew ka ɲɛsin musolakaw ma Tɔnbukutu o tɛmɛnen kɔ an b'a yirala fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Jejeni Kolokani nin sira in kɔni mɔgɔ minnu bɛ taa a fɛ olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko a tiɲɛnen don ka se a dan na nin waati in na ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko a bɛ waatinin bɔ sisan kɔni sira in tiɲɛnen don wa dilanni foyi kɔni o ma k'a la ko walasa mɔgɔw yɛrɛ ka se ka tɛmɛ nin sira in fɛ k'a sɔrɔ dingɛ ninnu b'a la kɔni ko dugudenw yɛrɛ de bɛ bɔ waati ni waati ni ka na gabakuru kɛ ka dingɛ ninnu kɔni lafa ni dugudenw ninnu kɔni tɛ foyi wɛrɛ sɔrɔ ni mobilitigi minnu bɛ tɛmɛ n'u sera ka warimisɛn d'u ma maa minnu yɛrɛ bɛ taa nin sira in fɛ olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ nin waati in na wa u sirannen don an bɛ yɔrɔ min na sisan ka d'a kan kɔni ko ni sira in ma dilan janni samiya cɛ ko tiɲɛni fɛn o fɛn bɛ yen sisan kɔni o tɔ o bɛna juguya de ka taa fɛ an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka tulo majɔ la